Jeux paralympiques Paris 2024 bɛ sɛnsɛn na ka na lujuratɔw ka Jeux olympiques don ni uti kalo tile 28 nata k'u kuncɛ septembre kalo nata tile 8. Mali tɔgɔ la, Korotumu Kulubali bɛna ye lancer de javelot ani lancer de disque la. Jɔnjɔn de ye laɲini ye. Médaille sugu ye saba ye. I dɛsɛlen de bɛna sabanan na. N'i dɛsɛra de, i bɛna sabanan na. Kɔntɛ a ka di i ye n'i ye or de sɔrɔ. N'i ye or de sɔrɔ, i ka jamana drapeau bɛ kɔrɔta. A ka di ne ye ka or de sɔrɔ, ka n ka drapeau, n ka jamana drapeau kɔrɔta o kɛnɛ kan. N ka jamana drapeau ma deli ka kɔrɔta Jeux olympiques, Jeux olympiques fara paralympique kan kɛnɛ kan cogoya min na, ne ka jamana drapeau ka kɔrɔta a kɛnɛ kan, o de ka di ne ye. N taara jeux caman, jeux caman na, i n'a fɔ an kɛrɛfɛ farafin jamana ninnu na. N taara jeux caman na. En même temps fana, nin tɛ jeux paralympique fɔlɔ ye. N ye jeux paralympique kɛ 2016 Rio, n y'o kɛ 2000, Tokyo 2020, n y'o fana kɛ. Ɔ en même temps fana, Tokyo 2020, n y'o kɛ yɛrɛ fana. Et puis en même temps, n tilara ka ye top 10 fana kɔnɔ a la. Korotumu Kulubali y'a yira ko gɛlɛya caman bɛ yen, i n'a fɔ misali la, terrain ko. Gɛlɛya belebeleba, an da tɛna s'a bɛɛ lajɛlen de ma, k'o tɛ gɛlɛya caman b'a yɛrɛ. Bon, gɛlɛya fɔlɔ yɛrɛ yɛrɛ ye min ye, gɛlɛya fɔlɔ ye terrain ko in de. Tiɲɛ yɛrɛ la, an ka kuma bɛ terrain ko in de kan. Athlète camanba bɛ yen bi, baara ka d'u ye, mais terrain de tɛ yen. Terrain datugulen bɛɛ, bɛɛ b'a kalama. Omnisport datugulen don 2 ans, bientôt 2 ans, bɛɛ lajɛlen b'a kalama. A bon, a bɛ ka dilan, a tɛ ka dilan kɔni, an kɔni t'o dɔn, parce que an tɛ mɔgɔ yɛlɛ a baara la yen. Mais a datugulen b'an ɲɛ, an tɛ se k'an ka baara kɛ kun jumɛn na. Farikolo ɲɛnajɛ ye ne lafiya, a ye ne hakili lafiya trop, parce que ne tun bɛ jɔ n yɛrɛ ma k'an yɛrɛ ka handicap ye. Mais n kɛlen ka don farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ, n nana ye, n y'a ye fɛn tɛ n na quoi, parce que n bɛ taga entraînement kɛyɔrɔ la ni validew de bɛ entraînement kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'olu minnu bɛ entraînement fana kɛ ɲɔgɔn ma, vraiment foli belebeleba yɛrɛ bɛ n yɛrɛ dɛmɛbagaw yɛrɛ fana ye, parce que n'u bɛ entraînement kɛ ɲɔgɔn fɛ, don kelen da kelen, u ma deli k'a yira n na ko n ye handicapé. U bɛ cogo min na, u fana bɛ n minɛ o cogoya la. Ni n ko k'u bɛ cogo min na, u bɛ minɛ, u tɛ minɛ a cogoya la gɛlɛya kɔnɔ dɛ. U bɛ n dɛmɛ k'a dɔn f'u ye n dɛmɛ ka taa se niveau min ma quoi. Korotumu Kulubali y'a yira ko ale ma siran, a ma yilayilan, ka da kan nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ye Jeux paralympiques kɛnɛ kan. Jɔnjɔn de ye laɲini ye. VOA Banbara tɔgɔ la, Bamakɔ, Siyaka Tarawele ka laseli don.